Bobo Dulaso, Lamusa, Juma, Dimashi, muso ka sisesan ka cia wa sotobita tɛ. Bon, a bɛɛ kɔnti don nana. Landataw bɛ o. Minnu yɛrɛ bɛna samakoɲɛ o ra, saraka, wa olu yɛrɛ ka ca. Siyɛtigi Gaston de filɛtɔ ye ka kuma. Sɔgɔmada waati, nɛgɛ kaɲɛ 8 gosira, siyɛ lɔgɔ donna yegere. Muso dakabananw bɛ gɛrɛ ka kuma sisɛ feerelaw tulo la. Sɔɔni, sansara bɛ yuguyugu, k'o ka fɛta di o ma. Muso fila dɔ ye ɲɔgɔn ta moto kan kana tɛmɛ an ɲɛfɛ ni dondo wulen kɔgɔni ye o bolo. Gaston Sawadogo ka fɔtara, ale ka sannikɛlaw fanga bɛɛ ye muso la mɔgɔ. Bon, muso yɛrɛ lo y'an ka client base. A b'a lɔn cogo min ko ni sisɛ ni saraka sisɛ ye. Bon, o yɛrɛ caman b'a fɔ. N nana ye min ma kɔnɔ siyɛ lo fɛn lo. Dɔw bɛna siyɛgwɛ, dɔw bɛna kolo sisɛ, dɔw bɛna ko saga sisɛ, dɔw bɛna lolo sisɛ, dɔw bɛna ko kɛrɛkɛrɛ sisɛ. Sisɛ dɔrɔn tɛ koyi, woro, nɔnɔ kɛnɛ, wo feerebagaw fɔnɔ n'a fɔ aw ye k'o ka suguw bɛ musow lo bolo. Bamusa Watara ye woro feerela ye Farakan Boulevard dara a ɲɔgɔn woro feerebagaw tɛrɛnɛ ni cɛ ma. Ni muso kɔnte a sanni ka suma dɔɔnin parce que muso ninnu bɛna saraka mana woro ninnu san ne bon a wari nafa b'ale la quoi nafa b'ara. An ye bogotigi ni gɛɛman jaminijan dɔ faratɔ ye ka bɔ siraba kan. Kana i jɔ Bamusa ka tabali ɲɛfɛ moto bilalaman kan. Sani a ka kuma, a ye flɛri fifa numan bolo n'a kini bolo yan fan fɛ. Ka lankana fiman dɔ biri a ɲɛ kan. Obe. Etu woro lo fɛ o. Marasa woro den 3 o. Marasa woro den 3. Dimi woro den 3. Dimi woro a gbɛma wulema. A gbɛma. Ale sɔrɔla. Yɛrɛ woro den 3. An ye kuma ɲin'a fɛ. Nga a ma gɛ an ye. Komi tuma dɔ ni dumuni kɛ daji bɛ to ka fɛngɛ donc wajibi lo n'i y'a san ka don i dara i daji bi lo mais a bɛ komi to ni delila to ra n'i ma sɔrɔ lo min na kɛra komi fɛn dɔ y'i jɛn quoi. Bamusa fɛ a ma tunya fɔ. Bon muso ninnu olu ta saraka bɔ yɛrɛ lo ka ca donc o la kɛ olu yɛrɛ n'a ka ca an bolo yan. Bobo Sirafaran ka di sarakabɔlaw ye koyi sɛfan cini filadaga pɛrɛnni n'a filaburu woro fɛrɛnniw wali nɔnɔkɛnɛ bɔnni wo n'a ɲɔgɔnna sinw tɛ fɔn ye a bɛ lɔ a ɲɛ ma ko bobo musow bɛ taa karamɔgɔ so siama o kun bɔra mule la Abubakar Kabere telefɔni feerebaga ye dugu kɔnɔ. Cɛ bɛ taa karamɔgɔso la pour que a ka marché ka diya ni muso lo muso ni plupart a bɛ se ka karamɔgɔso la pour que u ka solution y'a la furuko ka se ka sabati voilà a bɛ se ka taa fana sinimuso ko la ni ne sinimuso a bɛ n ka cɛ minɛna ka tɛmɛ ne kan c'est à dire a bɛ se ka taa a ko bɛ diya cɛ ni ka tɛmɛ kelen nin kan ka taa cɛ mara pour que a kana muso wɛrɛ ta a bɛ se nin a si bɛ tara sanji 40 ni kɔra a siɲɛ kari tasa jagokɛla bɛ sere ɲɔgɔn ya n'a yɛrɛ ka moriso taga ye. Ne bɛ taa karamɔgɔso la nka ne tɛ taa cɛko kama tɛ ne bɛ taa i bɛ se ka t'i ka kow lajɛ k'a filɛ se mɔgɔw bɛ juguyara wa i bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na ou bien n'i yɛrɛ fana feereko fanfɛ bali ne ye commerçante ne bɛ feere de kɛ an b'a dɔn k'an bɛ siraw ta tuma caman donc yan'i ka sira ta i bɛ taa filɛ est-ce que sira ka ɲi e bɛ se ka sira ta ka taa wa cɛko n'a ka taa mɔgɔ juguya ne ma deli k'o kɛ. Sisan an b'an kun si kɔtɔ juguya lɔgɔra Sine saɲɔ dara ɲɛ kasa jugu dɔ b'an kunbɛn basan kungolo siran tɛrɛ jani bamaɲi kɔngɔ wulu kɔgolo ani sulasen a ɲamaɲama sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ yan. Sarabu min bin ye fana b'a ye. Bɔgɔlenfini doni a kan na golo samara b'a sen na Abdulaye Dramé bɛ kɛ ka soku fifa a ka minɛnw sanfɛ n'a bɛ kunani kɛ kanbeleni dɔ ye. Fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ fleur kɛnɛ n'o bɛ bɔ kolon bɛ min ye nin fana b'a ye. Anw y'a darakani k'a dɔn musow ka teli ka na mun mako ɲɛ de la a fɛ. O bɛ fɛn caman ɲini musow bɛna fɛn caman kora surtout golo ninnu filɛ o bɛna ko faran na cɛ infidèle i bɛ ni muso ye a bɛ taa ni dɔ ye kɛnɛma dɔw bɛ fɛ o k'o fara insecte dɔ bɛ yen a bɛ se ka kɛ bana yiri kɔrɔ a bɛ tɛ wuliman to u bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na ale fila nɔrɔ ni ɲɔgɔn na a bɛ mɔgɔ kolera n'i ko min a tigi ti ban karamɔgɔ b'a f'u ye u bɛna yala. Awale kumaw tɛ tiɲɛtigiya fo ni karamɔgɔ se a ka jaabi an jaabi ale min tirabu cila ye k'i naani nana. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu la ilaha illallah. Lanzara waati lu an y'a sɔrɔ a dugara forokɛ gɛɛmɛ na a ka moridenw ɲɛfɛ a bɛ kɛ k'o laseli ka sɔrɔ ka anw bisimila. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah karamɔgɔ doso don si a ka ca musow lu fanfɛ caman ka tɛmɛ cɛw kan a dɔgɔyani i se ka mɔgɔ 7 ɲɔgɔn ta i ka baara la tile kɔnɔ. La muso ka kɔnɔ ko caman ka ca dɛ dɔw bɛ na ni janfanko ye dɔw bɛ na ni hɛrɛko ye dɔw bɛ na o den ka kunkanko la alhamdulillah an bɛ Ala tando an ka nin sera an ye mɔgɔ dɔw mako ɲɛ janfa sira kasara ka bon a janfa dɔw yɛrɛ bɛ yen i karamɔgɔ fɛ e ka kɛ hakilitigi ye i ka janfa ni yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye a tigi ma.
kama sɔrɔ karamɔgɔsodon kɔlɔlɔ ka siya siga taara Bubakar Kabre fɛ. ɲɛɲini kasara i pɛtile a bɛ tiɲɛni kɛ o a bɛ lu tiɲɛ a bɛ famu ni ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn ye karamɔgɔso taga yɛrɛ caman man ye karamɔgɔ bɛ se ka fɔ ko aw ka lu kɔnɔ cɛsuru min bɛ a fini no a bɛ ten ko ale lo bi ɲɛɲini na bon nin fana b'a fɔ ko muso gɛɛman min bɛ ten donc bon n'ile fana y'a minɛ ni sɛbɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ ka lɔn fana bon i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ale lo a kɛra comme l'obscurité k'e bolo la ni koya can kan perepere a ka gɛlɛ ale ni minnu bɛ taa moriso ra o bɛ o dogo kun kelen taara dɔ n'a ka bana kuma f'i ye nga a kɔrɔ sira fɔnɔ ko muso siama ka furu sara bi ka sababuya kɛ moriso taga ye cɛɛ dɔ kɛra fatɔ ye baara jugu la sabati bariyara sani dɔ ka lɔ a ra mɔgɔ kan ka k'i don kora k'i tɔ to Ndiaye Sanu Bobo Dioulasso VOA Bambara tɔgɔra.